Le grand dialogue. Sigi Kafoba. Le grand dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Sigi Kafoba. Le grand dialogue. An lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen danse an ka bi sigi k'a fɔ baa bi ni hakili jagabɔ fɛn min kan o de ye ɲangini wale minnu talen don ka ɲɛsin Mali ma CEDEAO ale ni UEMOA fɛ ko o bɛ bolo juman in de kan an bɛ don min na i ko bi ani fana ko sannifɛn caman dɔ sɔngɔ yɛlɛnen don o fana bɛ bolo juman in kan walasa ka kuma kan wele bilalen don maa saba ma maa fɔlɔ ale tɔgɔ ye Mariam Diko ale bɛ nɛgɛjuru sira la min ye jɛkulu min tɔgɔ dalen don ko plateforme Fasoko Sevarekaw fɛ yen nɔ ale ye o maa ye a bɛ nɛgɛjuru sira la Khalid Dambele ale ye ɲininikɛla ye musakako ta fanfɛla la o dɔnbangana do CRAPES la ayiwa école karamɔgɔ fana do sanfɛ kalanso la Dr Mamadou Gisse ale fana ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana do sanfɛ kalanso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faculté de droit privé n'o bɛ université la sciences juridiques n'o ye ayiwa kirikow ani politikikow olu kalansoba ye ne yɛrɛ ye Muhamadu Touré aw bɛɛ lajɛlen danse. Le grand dialogue. Ayiwa bibi na ko an bɛ don min na i ko bi Dr Mamadou Gisse min ye ɲangini wale minnu talen don ka ɲɛsin Mali ma est ce que an b'a dɔn n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw ka kɛ parti fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CEDEAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ est ce que an b'a dɔn bi n'i y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw olu daminɛna wa? An cɛ ani baraji weleli diyara n ye ka sababu kɛ fɛn min ye fasoko ye o kan ka bɛɛ kan ka jɔrɔ a ko la bɛɛ kan k'i hakili jagabɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ min b'an kan bi a bɛ cogo di a b'an nafa wa a b'an tɔɔrɔ wa jamanadenw yɛrɛ bɛ fɛn dɔ kalama la wa a kɛra anw minnu na yala an hakilina ye mun ye an yɛrɛ kan k'o dɔn mɛ yan'an ka so ma an kan ka min fɔ o ye ka yira k'a fɔ ko kun min y'a to ni sariyaw taara an kama ɲangili minnu taara an kama yala ɲangili ninnu dabɔlen don mun de kama CEDEAO ani UEMOA olu sigikun ye jumɛn ye u sigilen don jamana ko de la wa u sigilen don jamanadenw ko de la wa walima u sigilen don président de ka ko la fɛn min bɛ wele k'a fɔ ko la CEDEAO des peuples ou l'UEMOA des peuples o ye k'a ye k'a fɔ ko jamanadenw ka don ɲɔgɔn na jamanaw ka ɲɔgɔn kan fɔ wale minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu taabolow ka yɛlɛma jango bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya n'a fɔra ko fɛn min dabɔlen don jamanadenw ka lafiya kama jamanaw ka lafiya kama n'o nana ye k'a fɔ ko ɲangili bɔr'o la est-ce que o dabɔra lafiya kama o yɔrɔ kosɔn an b'a yira k'a fɔ ko CEDEAO bɔra a yɛrɛ ka hukumu kɔnɔ a dabɔlen don kun min kama n'o ye ka la liberté de circulation des personnes et des biens olu o ye ka yira k'a fɔ ko jamanadenw ani sɔrɔw olu ka don dɔrɔgu ɲɔgɔn na o hakilina o tɛ ka an m'o taama o y'a yira k'a fɔ ko u b'u ka frontières datugu u y'a yira k'a fɔ k'olu ka maa minnu u ka lasigiden minnu bɛ yan olu ka taa u y'a yira k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'o bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka don Mali kɔnɔ k'olu bɛɛ ka tigɛ fo fɛn damadamani o y'a yira k'a fɔ ko u ma dabɔ jamana dɔrɔn tɔɔrɔli la dɛ u y'a dabɔ jamanadenw tɔɔrɔli kama u y'a dabɔ yɛrɛ Mali yɛrɛ sigili a sen kan nka mun bɛ yen nɔ sisan n'i y'a mɛn an ka sigi ka fɔ kɛ o k'a sɔrɔ i lamɛnna fɔlɔ ko min bɛ dabɔ waati min na maliyɛnw lamɛnna wa malidenw lamɛnna wa an ka fangaw an ka cɛmancɛ fanga u lamɛnna wa an y'a yira k'a fɔ anw taara ni hakilina dɔ ye k'o yira u la k'a fɔ an bɛ fɛ ka nin de kɛ mɛ anw kun tɛ se k'a perepere latigɛ fo assise nationale kun ka kɛ assise nationale ye mun ye jamanadenw ka fɔkan jamanadenw ka cikan jamanadenw ka hakilina o jamanadenw kɛlen ka hakilina min fɔ hakilina fɔlɔ o ye k'a daminɛ kalo 6 hakilina filanan ka taa fo camancɛ b'a la o an b'a fɔ a dɔgɔyalen ka kɛ nin ye a cayalen ka kɛ nin ye n'aw taara kɛ k'a fɔ ko ninnu tɛ fɛ ka bɔ fanga la ne tɛ maa si dɛmɛ na n tɛ fɛ k'an da don nkalon kuma la parce que nkalon kuma a tulɔlen don kɛnta la nka n'an ko k'a daminɛ nin na ka se nin na mun n'aw ma camancɛ la ta mun n'aw ma fɛn ta ka fara camancɛ in kan mun n'aw ma fɛn da yira n na k'a fɔ anw kɔni bɛ se k'aw dɛmɛ nka a y'a majigi hali bi ka se nin na an taara fɔ san 5 an nana fɔ san 4 o bɛɛ lajɛlen na u nana yira k'a fɔ ko olu ka fɛta to ye u hakilina to ye fo ka Mali ɲangi de fo ka leçon de di Mali ma
fo ka a yira Mali la ani maa minnu bɛ maliyɛnw dɛmɛ ani maa minnu bɛ fɛ ka taa n'o sira kelen ye n'o ye Laginɛ ye par exemple fo k'a dɔn k'a fɔ ko n'aw y'a kɛ aw bokɛ ko de b'aw ɲɛ aw bɛ hakɛ to a kuma fɔcogo de don nka an b'a yira k'a fɔ pour que an ka ɲɔgɔn kanfɔ f'olu ka anw lamɛn u k'an faamu degun min b'an kan u k'o ɲɛɲini k'o dɔn an bɛ fɛ ka min ɲɛɲini o san hakɛ min kɔnɔ u k'o dɔn an taabolo ye min ye u k'o dɔn jamanadenw yɛrɛ fɛko ye min ye n'u y'u ka liberté u ka souveraineté u ka dignité fo k'o de dɔn k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi ba degunnen bɛ kini kɛ dɛ o tuma n'u ma sabali ma da la n'an bɛ ɲɔgɔn kan fɔ parce que bobo fila olu ka kuma ala de b'o mɛn maa wɛrɛ t'o mɛn. Ayiwa Khalid Danbele bi bi in na nin ɲagili ko ninnu na e ka analyse ye mun de yirila a ko la? Gise ka kuma nuance dɔɔni k'a fɔ ko CEDEAO ni Mali an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ o sira surumani ye jumɛn ye ni y'anw yɛrɛ ka sɔrɔ tagabolo ta k'a lajɛ ni pays caman bɛ CEDEAO kɔnɔ an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔrɔ yiriwa taabolo kan an bɛ don min na ko bi est-ce que ni ɲangili ninnu ni ko ɲuman ye an ka jamana ma ne bolo n'i b'i ka jamana fɛ i tɛ se k'i disi bɔgɔ ni ɲangili ninnu ye ko ɲuman tɛ a kan ka ban joona a banni b'an arranger a banni bi CEDEAO pays minnu bɛ an ka entourage fana na a b'olu lamini na a b'olu fana arranger mun y'an se nin bɛɛ ma parce que de part et d'autre fan fila bɛɛ fɛ il faut pas que an k'o kuma fana bɔ k'o bɔ kɛrɛfɛ fan fila bɛɛ fɛ ne bolo mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamuya propos dɔw tɛnuna à un moment donné des deux côtés a kɛra bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ko voilà i b'a fɛ k'i hakilinata de kɛ i t'a fɛ ka jamana ko kɛ an bɛ don min na ko bi ne bolo an tɛmɛn'o yɔrɔ bɛɛ kan mun y'an se nin ma ne ka hakilina na je crois que n'an ka mi an sigi k'u bɛɛ ɲɛɲini an tɛna ɲɔgɔn ye bilen il est temps rapidement ka solution sɔrɔ cogo min na ani an ka jamana mɔgɔ tɔw bɛ se ka kɛrɛfɛ mɔgɔ tɔw bɛ se ka lamini minnu b'an ka lamini na n'u bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min na o sira surunin ne bolo n'i ye président Assimi yɛrɛ ka kumaw lamɛn a ka dernier sorties lamɛn hakili sigi kuma caman b'a kɔnɔ u b'a fɔ ko il reste ouvert à la discussion avec la CEDEAO et ne bolo mɔgɔw ta fɔlen kɔfɛ débat kɔfɛ télé la réseaux sociaux kumaw kɔfɛ moi je reste convaincu ne dalen b'a la k'a fɔ ko contact ma tigɛ ani chef d'état cɛ CEDEAO kɔnɔ parce que an ka autorité minnu bɛ yen yan u b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko nin situation in a tɛ laban c'est momentané peut-être que étape don an kan ka tɛmɛ a fɛ o diyagosa ye mais an bɛ don min na ko bi moi je pense que solution rapide kan ka ɲini nin na pour que k'an bɔ nin situation in kɔnɔ n bɛ bɔ kuma la yɔrɔnin dɔ la k'a fɔ ko mun ye sanction ko ye c'est vrai k'a bɛ digi an bɛɛ la ni k'i bɛ jamana Mali lamisɛnya Mali ye jamana ye min de par notre histoire on est un grand pays mais il faut se rendre à la réalité d'aujourd'hui n'i y'an ka jamana réalité ta k'a lajɛ bi dekun caman b'an kan donc o dekun to an kan ka ni sanction ninnu kana vraiment a bɛ digi mɔgɔ la mais il faut pas oublier k'a fɔ ko les sanctions là ɲangini minnu kɛla a bɛ CEDEAO ka protocole de sanction kɔnɔ c'est pas comme si an ka dirigeant kun t'a kalama u b'a kalama k'a fɔ ko ni sanction sugu ninnu n'i bɛ jɛkulu la fɛn dɔw bɛ yen n'i manquera olu la sanction sugu dɔw bɛ yen olu bɛ ta i kama donc ne b'a fɔ o yɔrɔ de la k'a fɔ ko à un moment donné est-ce que anticipation kunda est-ce que k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ y'o de n'i bɛ jamana kunna il faut que i ka se ka situation dɔw anticiper il faut que i ka se ka ko gɛlɛyali dɔw anticiper est-ce que sur ce point là an ka ɲɛmɔgɔw est-ce que u sera ka effort ba k'o yɔrɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o yɔrɔ la maintenant mun ye ani CEDEAO yɛrɛ cɛla ye ne bolo an bɛ don min na ko bi mun y'an se nin ma de mon point de vue an tɛmɛn'o bɛɛ kan. La situation est là. Les faits sont que frontière dɔw datugulen bɛ an na. Les faits sont que jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya dɔw bɛ yen. Les faits sont que Malien blessé ka amour propre la.
a bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la fɛn sugu dɔ bɛ n'i k'i b'a ta ka ɲɛsin jamana denw ma a b'u tɔɔrɔ mais la réalité est que an kan ka solution rapide sɔrɔ pour que an ka se ka bɔ nin degun kɔnɔ. Ayiwa an bɛ kuma di Mariam Diko ma. Mariam Diko e ye plateforme Fasoko maa ye sevarekaw fɛ yen nɔ bi in na ko gɛlɛya bɛ malidenw kan maliden caman tɔɔrɔlen don ka sabu kɛ sanction ɲagili minnu talen don CEDEAO mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin jamana ma bi in na o gɛlɛya dɔw ye mun de ye aw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sévaré kɔnɔna na. Aw bɛ ni tile fɔlɔ ne bɛ fo ne ma gɛlɛya ko yan kan parce que CEDEAO ka nin sanction depuis sanction ma na yɛrɛ depuis acte ninnu ma na depuis président bɛ yen gɛlɛya bɛ yen depuis IBK an b'o gɛlɛya kelen de kɔnɔ mais k'a fɔ ko gɛlɛyaba b'an kan yan o gɛlɛya ne m'o gɛlɛya yan fɔlɔ sécurité yɛrɛ sisan acte ninnu nalen yɛrɛ de an bɛ se k'a fɔ ko an sécuriselen don sisan tout va très bien ici. Mɔgɔ caman b'a la i n'a fɔ faaba kɔnɔna na k'a fɔ ko feerefɛn caman sɔngɔ yɛlɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la tulu jaba kani fana hali ni ɲɛsin simankow ma ko dɔ faralen don o sɔngɔw kan aw ka yɔrɔw la aw m'o o sɔngɔ yɛlɛ ninnu santi wa? An ye mun ye yɛrɛ o sukoro dɔrɔn de o sukoro dɔrɔn de yɛlɛnen de an kan o b'o gɛlɛya mun fɔ nin depuis MINUSMA nana gɛlɛya de an kan Mopti yan nɔ depuis MINUSMA nana n'an fɛn feere an bɛ fɛn kun san dɔrɔmɛ 5 o kɛra dɔrɔmɛ 10 o ye depuis MINUSMA nana an kɔni ta tɛ asimi dɛ an ta depuis MINUSMA nana gɛlɛya de an kan yan an bɛ fɛn kun san dɔrɔmɛ 10 i b'a sɔrɔ a kɛra 20 ye n'an fɛn yɛrɛ tɛ se ka ta an bolo MINUSMA bolo. Mais i bɛ se k'o lien ɲɛfɔ an ɲɛna mun de kɛra o sababu ye feerekɛlaw yɛrɛ de ye dɔ fara u ka sɔngɔ kan ka d'a kan u y'a ye mɔgɔw nana minnu bɛ se ka wari caman don a la wa walima kelen mun de nana n'o sɔngɔ yɛlɛ ye? U y'a ye ko MINUSMA nana MINUSMA bɛ se ka wari caman b'u bolo u ye fɛnw bɛɛ gɛlɛya anw bolo affaire économique kana se k'a ka baara kɛ. Voilà, o précision kun ka wusa pour que bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya sababuya minnu don mais bi in na fana n'an ye ɲagini ninnu ta ka lajɛ e ka hakililata ye jumɛn de ye nin ɲagiliko ninnu kan? Ɲagini nin waati ko dɔrɔn de ye waati ko de don an k'a muɲu dɔrɔn waati ko de don an fana tɛ se k'an si kɛ jɔnya mɔgɔw ka jɔnya la o yaya a yɛrɛ kan ka wuli yɛrɛ fɛn mun kan ka wuli an hakili sigi dɔɔni k'a lajɛ a kɔlɔlɔ bɛ bɛɛ kan minɛ mais CEDEAO pays bɛɛ la mais k'a fɔ ko an bɛn'o kɛ k'o turu da k'o ye Assimi nɔtɔ ye. Ayiwa i ni ce i ni baraji an bɛ kuma di Dr Mamadu Gise ma bi na Mamadu Gise n'a fɔra ko an ka muɲu dɔɔni est ce que o muɲu in bɛɛ lajɛlen bɛna se k'o kɛ wa ka d'a kan dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ka yira k'a fɔ k'a tɔɔrɔ yelen don kan n'an ye tali kɛ jagokɛlaw ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Yan'an ka so ma professeur ye min fɔ sisan o kan ka anw hakili sigi parce que a ko jamanatigiya o ye prévision de ye est ce que an ye ko basigi an y'a a natɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin kan ka kɛ nin cogo in na wa n'an ma se k'o kɛ o kɔrɔ ko k'an tɛ gouvernement ɲuman ye an tɛ faso ɲɛmɔgɔ ɲuman ye mais anw ɲɛ b'a la k'a fɔ komi a ka d'an ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'an danbe timɛ o ka kan ka kɛ sababu o sababu la sake an ye ko dɔ ɲɛɲini an ye ko dɔ ɲɛtɔ ye an tɛna se ka kalan ye k'a ɲɛ to a la o an y'a dɔn k'a fɔ ko sanction ni a bɛ CEDEAO ka protocole kɔnɔ n'a b'a kɔnɔ an dun taabolo ni CEDEAO ta ma bɛn u bɛna min kan na n'an ma bɔ yɔrɔ ɲini an yɛrɛ la ça veut dire que ça va pas ne bolo n'a bɛ CEDEAO ka protocole kɔnɔna na an y'a ye Choguel Kokala Mayiga n'o ye ministre kuntigi ale y'a jira k'a fɔ k'u bɛna plainte déposer CEDEAO contre la o tuma bɛɛ lajɛlen ni hakilina de don n b'a fɛ ka taa tribunal la o y'i ka sariya ye o nka sariya tribunal bɛna jo d'i ma o ye ko wɛrɛ ye o tuma an k'o bila kɛrɛfɛ ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an k'o bila kɛrɛfɛ politiki ko de y'o ye ayi o tɛ politiki ye dɛ k'a fɔ ne ka hakilina n b'a fɛ ka karisa wele tribunal fanga la o sariya bɛ ne bolo mais est ce que ne jo bɛ kɛ a la wa n jo tɛna k'a la ne hakili la ne jo b'a la mais sariya bɛ taa bɔ ni min ye est ce que ne b'o dɔn o de ye ko wɛrɛ ye o kosɔn an bɛ se ka CEDEAO wele CEDEAO bɛ taa min fɔ a n'anw bɛ taa min fɔ n'olu dara ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ta ye jo ye min ta ye jalaki ye o fana na bɔ kɛnɛ kan o kɔrɔ ye min ye sisan o kɔrɔbɔsuru ye min ye ne bolo a y'a jira k'a fɔ ko oui ɲangini min dara n kan
a gɛlɛya b'an kan a gɛlɛya bɛ tɔw kan n'an ye Sénégal ta sisan olu ka budget yɛrɛ anw bɛ min ladon o ye c'est à dire 100 an ka 21% de b'a la. 21 o bɛ bɔ Mali de o ye maliyɛnw ka ladonta ye Côte d'Ivoire b'o cogo kelen na i y'a faamu la o tuma ni degun kɛra an kan degun bɛ k'olu kan parce que olu yɛrɛ bɛna dɛsɛ fɛn dɔ la nka an k'o to yen nɔ ne bɛna fɛ ka min fɔ dɔrɔn ni Ala nana ni degun dɔ ye a bɛ na ni bɔda dɔ ye o bɔda ye mun ye Laginɛ bɛ yen nɔ olu ko k'olu ma datugu Mauritanie bɛ yen olu ma datugu Algérie bɛ yen u ma datugu ni frontière ko kɔni don frontière b'an bolo an bɛ se ka an ka musakaw ladon yɔrɔ minnu fɛ nka o bɛɛ ye fɛn min ye fo labɛn wɛrɛw de ka sabati fo bɛnkan wɛrɛw de ka sabati pour que olu ka se ka bɔda sɔrɔ a ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn ko gɛlɛyara ne bolo Ala ka hakili ɲuman d'a ma gɛlɛya yɛrɛ de ka di maliyɛn ye n'o tɛ sanction daminɛna don jumɛn k'a fɔ ko minɛn da gɛlɛyara o dugujɛ parce que marchandise minnu bɛ yan yanni sanction ka kɛ olu da bɛ se ka gɛlɛya cogo di k'a sɔrɔ courant ma na an ka lajɛ ka ko dɔ nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ affaire économique impôt sariya tɔ minnu baarakɛda tɔ minnu sigilen bɛ yen nɔ min kama bɛɛ ka wuli k'i ka baara kɛ wa jamanadenw yɛrɛ fana k'u ka baara kɛ parce que a yirala k'a fɔ n'i taara bitigi min na n'a fɔra ko ni sɔngɔ yɛlɛnnen don weleli kɛ i k'a yira k'a fɔ k'a yɛlɛnnen don mais anw yɛrɛ de bɛ an ka nɔgɔn kojugu o nɔgɔya a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye ne bɛ bɔ kuma la Musa ko ta fan fɛ hali en fait ne ye kuma dɔ fɔ sisan c'est très important n'i ye ni ko in débat daminɛna maliyɛn caman bɛ ka taa ni dusu ye il y a trop de passion dans la discussion or jamana c'est vrai que dusu rien ne se fait dans la vie sans passion ko foyi tɛ yen k'i bɛ se ka réussir a la diɲɛ kɔnɔ ni dusu dɔɔnin t'a la n'i ma cœur dɔ bila ɲɛfɛ mais à un moment donné il faut être réaliste il faut qu'an ka réalité dɔw bɛ an k'olu ta en compte n'i ye vendredi mobilisation lajɛ effectivement mɔgɔw bɔra caman bɔra ka sanction in dénoncer et effectivement a dénoncer kunbɛn parce que gɛlɛya a bɛ gɛlɛya dɔw annoncer mais o mɔgɔ kelen dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ jama min bɔra commerçant b'a la o jama min bɔra an ka cɛ chauffeur b'a la jama min bɔra gazi feerela b'a la jama min bɔra mɔgɔ sugu bɛɛ dɔɔnin b'a la o mɔgɔ kelenw n'u jiginna sugu kɔnɔ ka t'u ka boutique la u bɛ tila k'o o prix kelen yɛlɛ pendant que o mɔgɔ kelen bɛ réseaux sociaux kan pendant que o mɔgɔ kelen bɛ taa mobilisation kɛyɔrɔ la u bɛ tila k'a fɔ tuguni an mɔgɔ tɛ CEDEAO la an ka sira tɛ CEDEAO la an ka sira tɛ nin na or que CEDEAO ka kuma dɔrɔn kama k'a fɔ ko frontières datugula olu y'u ka prix yɛlɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na gɛlɛya bɛ maliyɛn gɛlɛya ka di maliyɛn ye dɔɔnin o b'a la mais finalement on se pose la question est-ce que an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ka ɲɔgɔn tromper est-ce que an tɛ ka ɲɔgɔn bila ka ko sugu dɔ kɛ n'an b'a fɛ k'an ka dirigeants soutenir qui est de bonne guerre ko min b'a kun bɔ ni prix ninnu yɛlɛn kun ni prix ninnu augmenteli kun k'a sɔrɔ explication jɔn foyi t'a la donc an bɛ waati min na i ko sisan prix ninnu yɛlɛn kun a tɛ se k'a fɔ k'a liélen don directement k'a fɔ ko frontières de datugulen don c'est trop tôt pour le dire parce que une semaine à l'espace d'une semaine dɔgɔkun kelen kɔnɔ i tɛ se k'a bila i kunna k'a fɔ ko ni fɛn sugu bɛɛ la mais économie na effectivement fɛn dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko effet psychologique mɔgɔw hakilina yɛrɛ kɔnɔ a b'u kɔnɔ k'a fɔ ko u ka minɛnw bɛna dɔgɔya ni minɛn dun dɔgɔyara k'a sɔrɔ stock t'i bolo n'i ka minɛn bɛ écoulé k'a sɔrɔ stock min bɛna o kɔfɛ n'i ma ɲɛnama sɔrɔ o la i ka fɛɛrɛ bɛ jɔ donc pour que yanni fɛɛrɛ ka jɔ s'ils sont certains k'a fɔ u ka fɛɛrɛ bɛna jɔ yanni fɛɛrɛ ka jɔ mini min b'u bolo u b'a essayer ka caman gagner n'o ye ka dɔ fara o prix kan k'o feere u bɛ taa ban yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ u ye kumaba sɔrɔ o feereli la mais n b'a fɛ ka fɛn dɔ fana fɔ qui est très important c'est vrai CEDEAO nana sɔrɔ gɛlɛya CEDEAO ka sanction y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen a tun bɛ yen ni MINUSMA ye a tun bɛ yen ni mais n'i y'a ye Mali donna CEDEAO la parce que Mali kelen en tant que pays ne peut pas se suffire an kelen tɛ se k'an ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ sinon an tɛ don union na o n'i y'a ye i bɛ don union économique et monétaire la ka don union d'intégration na c'est parce que i b'a dɔn k'i ka intérêt de b'a la donc croire que ka da la k'a fɔ bi k'a fɔ ko CEDEAO ka ni sanction ninnu a tɛ fosi k'an na a nafa t'an kan a gɛlɛya t'an kan a fɛn wɛrɛ t'an kan moi je pense que o ye dusu ka kumaw ye an ka bɔ o kumaw kɔnɔ quoi an bɛ don min na i ko bi la réalité est quoi c'est que nous vivons an ka pays bɛ zone dɔ de la o zone
Zonina, nous avons 7 pays limitrophes. Jamana wolon fla de keleme ka andatuku. Wala ko be passer modo wala kanga passer Guinée fait. Mais ami passer Guinée fi korlew. C'est que Morocco donc quoi. Peut-être que frontière wala mu datukulen flé, on a do fara Guinée ka passager kan d'accord, mais ça va aussi engendrer d'autres coûts parce que aka no commerçant do makana ka mine Sénégal fait. Aka no commerçant do makana ka mine Côte d'Ivoire fait. Ni ko ka passer Guinée fait bien, ni résultat bolo ni Guinée passager, il va falloir qu'il s'adapte. Est-ce que tiki perelembo au réaménagement na? Sinon Mali fura mani Guinée ami commerce ou kenyon fait anga mino do bina Guinée fait mais ni ami kan noro Sénégal là en noro le Côte d'Ivoire là parce que o de kan no commerçant doma o de kan no jamana mo doma mi fendo fara kuma kan c'est vrai effectivement sanction mi digi pays jamana sous région na abi digi Côte d'Ivoire là abi digi Sénégal là abi digi ali Niger là parce que en Niger bi échanger chamanke au fait nous mais fendo be fika fo union fana kono union économique nous généralement et je parle sous le contrôle des juristes il y a un principe qu'on dit le principe de compensation c'est-à-dire ni jamana tula union jamana toko ka sanction do ben jamana doka ni jamana do union kono no bi fait no perdu ola jamana to be franyo ko fait compenser donc atira nyaw nyama ni sanction nous nakanga santanke nakanga samuanke ni solution ma sura la 600 na ba an kono kan kelim se ka diebe kele il faut kanga bo o kono quoi. Unis, on fera toujours avancer les choses. Si nous devons rester isolés, moi personnellement, je pense qu'à ce degré moment, un beau dialogue qu'on a quoi. CDAO Nodo, Francine Nodo. Pour moi, là où nous sommes aujourd'hui, aussi en permettait que solution soit ani tera nyawo nyama ani nunum na klakasi kapma. D'accord. Qui se fait que dofo la sananga kuma di Mariam Dikoma. Aka kuma itien. Parce que hakilina de kanga blanye fait katema dusugan. Ya ni dusu wula abe ko chama wala hakli tsega récupérer oran bela. Nga tanye ulu mana geleaye aw mana geleaye a gelea mana diga fam fla bela ambe hakli soro ka sigi nyoma ka hakilina do daira. Mais est-ce que ta soro ajugera? Ate juguya muna ne bolo isigileno ni famille amana ke chugo chugo labando bi bolo. Donc jamana nyama u sigilendo nini kunde. Hakila u sigilendo nae. Amana ke chugo chugo mɔgɔ tɛ se ka jagɛlɛya mugu dun k'i sigi ten k'a sɔrɔ fɛn t'i kɔ fɛn t'i ɲɛ a mana kɛ cogo cogo fɛɛrɛ dɔ bolo o tuma an bɛ ala deli a y'a fɔ cogo min na yɔrɔ teliya la an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina yira ɲɔgɔn na teliya la an ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ teliya la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ a nafa t'an si kan hali ni fanga bulula ka tɛmɛ an kan fanga ni fitinin min b'an bolo o nafa min bɛ dugu kan o nafa n'o farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ a bɛ jamana bɛɛ lajɛlen yiriwa ne bolo hakilisigi de b'a ko dilan. Ayiwa Mariam Diko ko duguden minnu bɛ wuli tuma dɔw la ka fɛnw sɔngɔ layɛlɛn k'a sɔrɔ walew sigilen tɛ sen kan min b'u wajibiya ka fɛnw sɔngɔ yɛlɛn i n'a fɔ k'a fɔ ko fɛnw de olu b'a ta da min na k'o de sɔngɔ yɛlɛnna olu bɛ k'a feere o kosɔn e ka weleda ye jumɛn ye ka ɲɛsin olu ma? Bon daga wele da yin ka ɲɛsin minnu bɛ fɛn gɛlɛya ma o k'a dabila quoi Mali yɛrɛ bɛ nin dɛ ne ye mun ye Mali la quoi ni fɛn gɛlɛyara dɔrɔn u bɛ gɛlɛya de wele olu yɛrɛ de bɛ ka ni gɛlɛya ye ni fɛn fɛn yɛlɛnna waati min Mali la yan a bada hali n'a jiginna a tɛ jigin o ye Mali ye da ye Mali yɛrɛ bɛ ten kabini ɲɛ Mali a bɛ ten. Donc ni ala ma faranka hali ni CEDEAO ka sanction banna nin fɛn minnu da gɛlɛyalen filɛ nin ye u bɛ to nin cogo la. U bɛ to nin cogo la tant que affaire économique m'u ka baara kɛ a kɛcogo la an bɛ to nin fɛn kelen de la an kɔni kabini ɲɛ Mali a bɛ tan de fɛn mana yɛlɛ cogo o cogo n'a nɔgɔyara cogo o cogo a bɛ to prix kelen in na. Justement cakɛda minnu kan ka o koɲɛw ɲɛnabɔ e yɛrɛ bolo mun de bɛ k'u bali k'o baaraw kɛ bi? Ne yɛrɛ t'a dɔn mun bɛ k'u bali parce que u t'u ka baara kɛ dɔrɔn ne m'a ye mun b'u k'u bali k'a kɛ o. U bɛ numéro dɔ de kan ka di an ka weleli kɛ u y'a ye a Mopti yan nɔ u ka wele numéro dɔ di. Mais an ko o tɛ Mopti dɔrɔn de yɔrɔ bɛɛ de k'a daminɛ yan fo yɔrɔ bɛɛ de don quoi ni fɛn fɛn yɛlɛnna Mali la a tɛ jigin fo quoi ne ma fɔ o yɔrɔ de faamu gouvernement ka ko la quoi ne m'o yɔrɔ de faamu Mali la fɛn fɛn mana yɛlɛ a tɛ jigin sogo lajɛ kɛ depuis sanction ma ta sogo ma yɛlɛ a jiginna a ma jigin a ma jigin sagaw b'an fɛ yen baganw b'an fɛ yan fɛn bɛɛ bi yan a bɛɛ bi taa yan de k'a exporter ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais n'a fɔra sogo bɛ gɛlɛya anw de fɛ yan na ne m'o faamu.
ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se k'o faamu cogo min fana. An bɛ Khalid ɲininka. Vraiment nin bɛɛ gouvernement de nɔ ye ne kɔni fɛ ne b'a da gouvernement de kan. Nin bɛɛ gouvernement de nɔ ye. Ko gouvernement cakɛdaw minnu kan ka prix kow jateminɛ ko u tɛ k'u ka baara kɛ. E yɛrɛ bolo mun de bɛ ka na n'o ye? Bon ne bolo ni fɛn fana cunna dɔɔni. Baarakɛlaw mun bɛ nin prix ninnu contrôler k'a fɔ ko u sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko prix bɛ se ka yɛlɛn tan aussi rapidement tile kelen kɔnɔna la et puis i bɛ taa boutique dɔ la ni exemple ta gazi kan i bɛ taa boutique dɔ la a b'a fɔ ko gazi 1000 i bɛ bɔ i bɛ taa boutique wɛrɛ la a b'a fɔ ko 1400 donc de façon proportionnelle boutique dɔ ni boutique dɔ ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ fosi faamuya moyen ko b'a kɛ il faut pas se leurrer aujourd'hui c'est pourquoi je dis que nous sommes grands par notre histoire an ye jamanaba ye n'i y'an ka histoire lajɛ mais la réalité actuelle fait que an man ka dusu ta ka kami degun caman ba an kan o cakɛda ninnu bɛ baara kɛ cogo di u bɛ baara kɛ ni moyens ni il faut que personnel ka caya u ka baarakɛyɔrɔ la il faut que quelque part aussi le Malien culture sugu dɔ bɛ o ta an na o culture ye jumɛn ka dénonciation kɛ Malien bɛɛ la an bɛ il y a un peu trop de social entre nous. Ami ɲɔgɔn dɔn tellement i b'a sɔrɔ butigitigi ni voisin mun a ka butigi bɛ yɔrɔ min na somɔgɔya sugu dɔ bɛ an tɛ ɲɔgɔn ko fɔ an tɛ ɲɔgɔn ko bila parce que a bɛ bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ n'i taara ka taa tigi dénoncer n'a ye problème sɔrɔ e de kɛra ka problème source ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ u kariya ka a san ni fɛn ninnu san gɛlɛya kɔnɔ pour ne pas que u kana a feerebaga bila degun na mais hali n'u y'a fɔ hali ni dénonciation kɛla il faut se rendre à l'évidence aujourd'hui que suivi mun kan ka kɛ contrôle mun kan ka kɛ ça demande des moyens or aujourd'hui sur le plan budgétaire c'est vrai qu'il y a des mobilisations qui ont été faites c'est vrai que de gauche à droite appelu bɛ ka kɛ pour que mɔgɔw ka se ka na ni dɛmɛ ye mais ɲɛnaman tɛ yen ni ɲɛnaman dun tɛ yen a bɛ gɛlɛya n bɛ bɔ kuma la yɔrɔ dɔ fana na k'a fɔ k'a gɛlɛya ni commerçant b'a dɔn k'a fɔ k'a ka stock bɛna dɔgɔya n y'a fɔ n bɔtɔ la kuma la a bɛ prix augmentation anticipée bon au sugu ninnu na contrôle kɔfɛ état bɛ se ka mun de kɛ o ye k'a tigi ka subvention augmenter dɔɔni k'a dɛmɛ cogo min na a kana se ka prix kana se ka yɛlɛn ka se degré dɔ ma or aujourd'hui encore je le dis mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ n'o y'an ka partenaires techniques et financiers ye a caman ka dɛmɛ jɔlen bɛ fɔlɔ nin situation in kɔnɔna la donc c'est pourquoi je dis que CEDEAO ka sanction je le maintiens a bɛ se k'an tɔɔrɔ a bɛ se k'an ka amour propre blessé et ça doit le faire mais le temps n'est pas voilà propice à faut k'an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ o kama k'an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ o kama trouvons une solution an ka taa Ghana an ka taa kuma ni ɲɔgɔn ye est-ce que hakilila kow bɛ ka taa bolo min kan jamana ɲɛmaaw yɛrɛ o hakililata de b'u la bi bi in na walima kelen confrontation in hakilila de bɛ yen nɔ bon n'i ye jamana discours filɛ moi je pense que chacun essaie de jouer un rôle bɛɛ n'i ka rôle tagabolo don n'i ye président lamɛn ale ka kumaw kɔnɔ a bɛ hakilisigi kuma caman fɔ n'i ye premier ministre lamɛn peut-être que o de fana ale ka mission ye ale fana b'a attaquer ni ale ko kan tɛ siran maa si ɲɛ ni ala ni dugudenw jamanadenw tɛ voilà donc peut-être que o y'ale ka faamuya cogo n'a ka baara kɛ cogo ye mais je me dis que depuis un temps n'i ye an ka ministre des affaires étrangères lamɛn Abdoulaye Diop ale ka sortie là il essaie de tempérer il essaie de calmer le jeu n'i ye président yɛrɛ ka kumaw lamɛn récemment ka discours lamɛn c'est vrai il dit qu'on va s'assumer dans un discours mais discours laban na a ko ko on reste toujours ouvert à discuter avec la CEDEAO. Ça veut dire que au sommet de l'État, jamana mun ɲɛmaaw yɛrɛ ka o yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko an ni CEDEAO mɔgɔw a diyara an ye o a ma diya an ye o an ni CEDEAO mɔgɔw an tɛ taga ɲɔgɔn kɔ. Donc on a des intérêts communs. CEDEAO mɔgɔw y'o faamuya on a des intérêts communs. An ka jamana ɲɛmɔgɔw y'o faamuya on a des intérêts communs. Bi an de isolé non. Mais Maliens tɛ kuma dɔ fana fɔ il faut k'an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna en 2017. u ye CEDEAO force de défense taara ka taa y'a jame déloger an ka Mali ɲɛmɔgɔw tun b'o o décision tabaga o la peuple ma po k'o dénoncer o CEDEAO ye jamana wɛrɛw kɛlɛ yan Mali tun b'o o kɛlɛw kɔnɔ donc moi j'ai l'impression que a bɛ n'a fɔ mɔgɔw wulila sisan ka CEDEAO visage kura wɛrɛ de ye qui n'est pas le même visage de la CEDEAO furadama ka action bɛ kɛ tan ni CEDEAO furadama ka agissement bɛ kɛ tan ni c'est vrai an gɛlɛya mun b'an kan bi o ta an permettre k'a fɔ ko an bɛ mɔgɔ ka ni sanction sugu ninnu accepter parce que a b'an ka gɛlɛya tɔ gɛlɛya minnu b'a la k'a ta gɛlɛya faut pas k'an ka ɲɔgɔn nɛgɛn nin b'an ka gɛlɛya tɔ gɛlɛya
a bɛ se ka kɛ CEDEAO dugu mun b'a entourage la u bɛ fɛn dɔw fana perdu mais nin ma an taw dɔw juguya de parce que n'a fɔra k'an bɛ kɛlɛ la ennemi terrorisme ko ni rebelle ko la au même moment économiquement diplomatiquement, on va essayer de asphyxier. Et on veut nous faire croire que non, nous sommes un grand pays, on va s'en sortir. Non, à un moment donné, la réalité, c'est quoi? C'est que en jeu, le BNP sont tellement énormes qu'on n'a pas le temps de rentrer en guerre avec une organisation sous-régionale, avec une organisation internationale. Trouvons une solution rapidement. On a ce qu'on un enjeu interne. Justement, ni wati na est-ce que ka ɲɛsin ani CEDEAO ka nin ko in na o bɛna se k'a to gɛlɛya minnu bɛ malidenw kan k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ se ka o ɲɛsin o ma ka ɲa wa? O yɔrɔ de kosɔn ne ko n ko n'i y'a ye a ko digira n na o ma wala o ma anw ɲini k'an faamu an bɛ min nɔfɛ o m'a ɲini k'o kɛ o m'a ɲini k'o dɔn an bɛ fɛ ka jamana de kuraya an bɛ fɛ ka hakili kura de di jamanadenw ma an b'a fɛ ka taabolo kura de don an ka jamana kɔnɔ. Mais est-ce que malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ o ko in fɛ wa? Bon ne bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn jamana bɛɛ lajɛlen jamanaden bɛɛ tɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hali ni ko ne cɛ ka ɲi dɔ b'a fɛ k'a cɛman ye n'i ko karisa kalannen don a b'a fɔ ko ayi ne kalannen don ka tɛmɛ a kan o tuma o hakili kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ min ɲini dɔrɔn o ye a ye min fɔ hakilisigi basigi kɔnɔ ka taɲɛ ɲini ka an ka sɔrɔ yiriwa ka sabati o tuma o tɛ sɔrɔ fɔ bɛnkan o bɛnkan o ye wajibi de ye anw ma bɛnkan in bɛna sɔrɔ waati jumɛn ala de b'o dɔn nka ne yɛrɛ bolo a y'a fɔ cogo min na ni président yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'ale sigilen don ni dialogue ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ye o kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma hali maa minnu bɛ guerre la olu bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Mais malidenw ka faamuyali kɔnɔna na cogoya di jamana ɲɛma ministre des affaires étrangères olu bɛ se k'a fɔ ko an sigilen don sigikafɔ kama an bɛ yan walasa ka se ka kuma dayɛlɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni CEDEAO ye o waati kelen na ministre kuntigi ale b'a la k'a fɔ ko an sirannen tɛ politiki de don wa walima kelen ɲɔgɔn kan fɔ baliya don? A ye kuma fɔ ka ban bɛɛ ni hakilina de don mais mɔgɔw man ka ɲɔgɔn kɔlafɔ kuma la parce que sommet de l'État ni e ye dɔ fɔ ne taara dɔ wɛrɛ fɔ o b'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ t'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa an bɛnnen tɛ ko la bon o man ka ye jamana ko la bi na an bɛ yɔrɔ min na ni maa bɛ bɔ ka kuma o k'a sɔrɔ an bɛnkan de bɛ bɔ i da ka t'o ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ bon ne bolo maa si tɛ yen min yamaruyalen don ka taa an ka kuma ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ ka tɛmɛ affaire étrangère kan. Y'a faamu donc e ka ciden de y'o ye e bɛ se ka o ci ka taa kuma dɔ fɔ e yɛrɛ bɛ kuma wɛrɛ fɔ la cogo di bon o ye je pense que c'est politiquement pas correct. Est-ce que furuku dɔw bɛ jamana? Bon ne bolo n tɛna don kuma la parce que n tɛ yen nɔ n tɛ ministre ye n tɛ ministre danga ye n tɛ fɛn kalamaw la ne kɔni bɛ n ka kalanso la n bɛ min dɔn o y'o ye n hakilina ye min ye n b'o fɔ tilennenya la jɛlenya la nka n tɛ dɛmɛ mɔgɔ fɛ dɛ wa n tɛ mɔgɔ fana kɛlɛ n bɛ min nɔfɛ o ye an ka hakilina di min tilennen don min bɛ se k'an ka jamana dilan o kosɔn an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin n'i y'a ye gɛlɛya nin b'an kan anw yɛrɛ fana nɔ b'a la anw yɛrɛ nɔ b'a la an nɔ ye jumɛn ye? anw nɔ ye min ye je prends l'association des consommateurs olu ka baara ye jumɛn ye? Voilà u tɛ ka foyi kɛ o u ka kumakan yɛrɛ tɛ mɛn orange ko kuma wulila malitel ko kuma wulila pétrole ko kuma wulila fɛn fɛn ka di mɔgɔw ye u b'a kɛ wa a bɛ bɛn a ma bon o de man kan wa o de man ka kɛ o kosɔn an kan ka taabolo kura yɛlɛma ensuite dialogue in ne bolo Algérie ye justement sananga se o yɔrɔ ma e ko nin ko in bantuma ala de b'a se k'a dɔn bi na sinon mɔgɔ tɛ se k'a dɔn ten no mais an bɛ se ka nin ɲangini ninnu supporter fo ka se waati jumɛn de ma? Comme an bɛ ka taabolo pour le moment ne bolo comme économie si bien ale bɛ se ka jamana réserve dɔn k'a fɔ jamana capacité a bɛ se k'o dɔn mais ne yɛrɛ ka hakilina la an bɛ se ka kalo 2 fo 3 an bɛ se k'o tenu n'o tɛmɛna ala an ka sara wari tɛna k'an bolo
o ye ne hakilina ye ayiwa Khalid en fait yani ni sanction in ka kɛ i b'a santi gouvernement na k'a fɔ u tun bɛ ka wari hakɛya dɔ tun bɛ BCEAO la u tun bɛ k'olu retirer donc u sigilen kun don n'a ye voilà un peu u tun bɛ k'olu retirer ka na n'u ye jamana kɔnɔ pour que ni parce que ni aw tɛ ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kan fɔ ka se degré dɔ ma a tɛ taa nin kɔ donc u tun bɛ k'olu retirer pour prévenir et il est évident que 2 à 3 mois kalo 2 kalo 3 na an m'an kɔlɔsi sara ni baloko bi dɔ bi fara a gɛlɛyaw kan tuguni parce que n'i y'an ka système de salaire filɛ an souscrit la fɛn dɔw de la économiquement parlant on appelle ça des critères de convergence c'est-à-dire an bɛ union kɔnɔ an bɛ bɛn a kan k'a fɔ ko i ka masaraliya tɛ tɛmɛ hakɛya dɔ kan an bɛ bɛn a kan k'a fɔ k'i ka prix man ka tɛmɛ hakɛya dɔ kan an bɛ bɛn a kan k'a fɔ k'i ka juru man ka tɛmɛ hakɛya dɔ kan Mali ni papier bɛ signé et pour que an ka bɔ nin papier kelen o kelen kɔnɔ transition tɛ il faut un régime démocratiquement élu olu de bɛ se k'an reconnu de face olu de bɛ se k'an représenter sur le plan international k'an sama ka bɔ nin papier ninnu kɔnɔ sinon an kɛra Assimi fɛ o an bana Assimi na o Assimi bi an bɛ don min ko bi n'a pas le pouvoir nécessaire k'an b'o fɛn ninnu kɔnɔ pourtant n'o fɛn ninnu ma respecté an ka baloko n'an ka sarako dɔw bɛ fara o gɛlɛyaw kan an n'an ka partenaires commerciaux ni an ka partenaires techniques n'an ka partenaires financiers ni ɲɔgɔn cɛ donc faut que jamanadenw ko o faamuya k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi n bɛ jamana fɛ n tɛ jamana fɛ o tɛ n bɛ karisa kɔ n tɛ karisa kɔ o tɛ maliko in sera degré min ma an ka ɲɔgɔn burujali in dabila n'i ko i ti mɔgɔ min hakilinata fɔ a bɛna k'i ɲɛna ala ka bi débat i b'a sɔrɔ n'an bɔra nin na a bɛ se ka kɛ ni professeur ma mun hakilinata fɔ nin débat in na n'o ye débat lajɛ a bɛ taa réseaux sociaux kan a bɛ taa tigi nɛni tout simplement parce que a b'olu kɔnɔ k'a fɔ ko n'i kumana n'i m'olu ta fɔ min ka ɲi olu lahalaya n'i m'o fɔ dɔrɔn i man kan ka kuma i man kan ni kuma ye o que o tɛ à partir du moment où jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko on reste ouvert au dialogue ne bolo kuma tɛ tɛmɛ o kan kuma banna ye. D'accord, an bɛ tila ka kuma dɔ bɛ senna bɔlɔlɔ sanfɛ fana n'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ko Mali yɛrɛ ka wari Mali yɛrɛ ka monnaie an bɛ tila k'o kuma fɔ ka d'a kan dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko kuma in o tɛ tiɲɛ ye mais est-ce que Mali yɛrɛ ka monnaie ko labɛnni o bɛ se ka kɛ nin transition in kɔnɔna na wa an bɛ tila k'o ɲininkali tɛngu i la Khalid Danbele mais Mariam Diko ayiwa Gise ani Danbele bɔra ka kuma minnu fɔ nin ye ko ni an m'an cogo dɔn don n'a nataw la gɛlɛya minnu bɛ se ka an lasɔrɔ Mali kɔnɔna na bi na est-ce que olu bɛ ka e lasiran déjà wa walima kelen e dalen b'a la k'a fɔ ko an ka ɲɛmaaw bɛna se ka jaabi sɔrɔ yanni o gɛlɛyaw ka se ka se jamanadenw ma. Ne dalen b'a la an ka ɲɛmaaw bɛna jaabi sɔrɔ yanni o cɛ n'Ala sɔnn'a ma. Awɔ. Mais mun de bɛ o danaya di e ma bi na? Bon o danaya u ka kumakan hali k'a dan président ka discours ma baarakɛlaw don u ka discours yɛrɛ b'a jira Assimi ka discours yɛrɛ ne dalen b'a la quoi an bɛ solution sɔrɔ a la n'Ala sɔnn'a ma. Ayiwa mais bibi na n'an y'a ta k'a lajɛ e bolo kumaɲɔgɔnyaw o sabatili e hakilila Mali de kan ka pari ɲɛ fɔlɔ kɛ ka taa tuguni CEDEAO fan fɛ walima kelen CEDEAO de kan ka sigi ka na an fan fɛ tuguni. Ni ne de don kɔni an tɛ taa dɛ olu de bɛ na si c'est moi an tɛ taa u ka na olu de bɛ na. mais n'an bɛ jaabi ɲinina est-ce que o kan ka jateminɛ bilen yan est-ce que an de man ka wuli ka taa ka se ka solution ɲini jamanadenw ye. Solution bɛ sɔrɔ olu yɛrɛ degunnen don an mana degun cogo olu fana bɛ degun an mana degun cogo CEDEAO fana bɛ degun ten o don u b'a sɔrɔ solution bɛ sɔrɔ degun bɛ yɔrɔ bɛɛ la bɛɛ bɛ Sénégal b'a sɔrɔ anw b'a sɔrɔ Côte d'Ivoire b'a sɔrɔ degun bɛ bɛɛ kan o mais an bɛ dugawu de kɛ Ala ka degun in ta ka ban bɛɛ lajɛlen kan yarabi Ala ka solution sɔrɔ a la. Amin. Mais ni ne de don u tɛ taa dɛ olu de bɛ na. Ayiwa Gise e ye mun faamu o la. Ne bolo n'a fɔra k'an ka kɛlɛ dabila fugariya tɛ ka paɲɛ fɔlɔ kɛ kɛlɛ lasali kama fugariya tɛ parce que a fɔra ko hali ni kɛlɛ binna waraba kan a bɛ boli fɔlɔ de a bɛ t'i labɛn a bɛ segin ka na an ka wuli ka s'u ma ka yir'u k'a fɔ bon a y'a ka hakilina min fɔ an y'a faamu o tuma an bɛna lajɛ ka dɔ bɔ an ka fɔlen na mais aw fana k'a lajɛ aw ka dɔ fara aw ka fɔlen kan an ka se ka se camancɛla la an ka se yɔrɔ la tɛrɛmɛli ka y'a ko la tɛrɛmɛli la an ka bɛn ko kan kelen n'aw ma se k'o pa kɛ olu ma se k'o pa kɛ jamana minnu b'an kɛrɛfɛ n'u b'an fɛ n'u b'an ka hɛrɛ fɛ dɔ bɛ se ka kɛ intermédiaire ye o ciden bɛ se ka sɔrɔ min bɛ taa fɔ
Mali ne b'a fɛ ka nin kɛta CEDEAO ne b'a fɛ ka nin kɛta i n'a fɔ Algérie voilà olu bɛ se ka bɛnkan sabati ani ɲɔgɔn cɛ o kuma e ka fierté ma ban ne ka fierté ma perdu mais an ye fɔkan sɔrɔ ka bɛnkan sɔrɔ ne bolo o bɛ se ka sɔrɔ ko la ala sago ye bonya wala non en fait m'a fɛ ka fɛn min fara o kan kumaɲɔgɔnya moi je reste convaincu que kumaɲɔgɔnya ma tigɛ yɛrɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u sigilen bɛ yan k'u tɛ ka kumaɲɔgɔnya ma tigɛ mais n'i ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔ i tɛ se ka bɔ ka kuma k'i bɛ information di mɔgɔ ma o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn n'i ye a lajɛ dɔɔni an ka mɔgɔw fɔlɔ de tagara ni 6 mois 5 ans proposition ye mais 48 heures tile fila tile kelen avant sanction ka ta u seginna ka taa ni proposition filanan ye tuguni ko san naani donc c'est pour dire quoi c'est pour dire que u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni sanction ko in tun bɛ sen na mun de bɛ se ka dabila mun de bɛ se ka prévenir o ye ka dɔɔni bɔ kumaɲɔgɔnya in na o ye ka dɔ bɔ u ka 5 ans in propos fɔlɔ in kan donc c'est pour dire que k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tigɛla pewu ne ma da o la moi je reste convaincu que ministre des affaires étrangères bila kun ye pour que ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka kumaɲɔgɔnyaw maintenu ni ɲɔgɔn cɛ c'est vrai CEDEAO mɔgɔw y'u ka ambassadeurs wele an yɛrɛ y'an taw wele mais je demeure convaincu que il y a toujours des voies qui permettent an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ yen sira min b'u permettre u ka kuma ni ɲɔgɔn ye u ka se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ nin ko in na mais kuma laban ni nin kuma in laban ni mun ye an ka sabali dusu in tɛ a sera degré min ma dusu tɛ a bɛɛ ɲɛnabɔ dusu bɛ dɔ ɲɛnabɔ a la dɛ mais a t'a bɛɛ ɲɛnabɔ on a vu mobilisation min kɛra vendredi ça a été un succès mais est-ce que mobilisation chaque vendredi an bɛ se ka mɔgɔw labɔ ka taa kɛnɛmana na ka taa CEDEAO ka nin fɛn dénoncer est-ce que o y'a solution kelen ye est-ce que ka kɛ réseaux sociaux kan ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw nɛni ka CEDEAO nɛni ka UEMOA buruja est-ce que o y'a solution kelen ye ne ma da la a solution dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye o ye ka contact renforcer avec la CEDEAO ka discussion poussée avec la CEDEAO en même temps mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali hakilinata la quoi mais en même temps mɔgɔw b'u hakilinataw fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u ka sabali sɔrɔ davantage ka taa kuma ka kumaɲɔgɔnya approfondir cogo min na an bɛ se ka solution sɔrɔ ka bɔ nin kɔnɔ mais mun kɛ in transition in waati la tan ne b'a fɔ dɔrɔn anw ɲɛ bɛ min na ani min bɛ yɛrɛ anw si t'o dɔn o ye kelen ye filanan an ka jamana tɔw ta dɔrɔn américains ni régime o dilan ka ɲɔgɔn voilà o ɲɔgɔn buruja mais kɔnɔna la min bɛ anw t'o dɔn Ukraine ko la bi min bɛ ka fɔ ani min bɛ ka kɛ anw t'o dɔn donc anw yɛrɛ ta in na ne kɔni b'a dɔn hala an bɛ yɔrɔ min na ko bi i t'a sɔrɔ CEDEAO ka ciden dɔ bɛ yan walima u ka ciden dɔ bɛ an ka jamana kɛrɛfɛ jamana dɔ la ne kɔni bolo dialogue ma rompu dialogue ma tigɛ ni ɲɔgɔn cɛ d'accord monnaie ko in na est-ce que ni transition bɛ se ka ayiwa Mali yɛrɛ ka musaka labɛn a yɛrɛ ye wa bon je pense que i bɛ n ka position dɔn monnaie ko la ka ban depuis bi tɛ je suis de ceux là min mɔgɔw fɛ mɔgɔ min b'a fɔ ko franc CFA in kan ka dabila an kan ka bɔ zone franc kɔnɔ le plus rapidement possible n y'o position défendu plateau kan plusieurs fois j'ai écrit plusieurs fois par rapport à cela j'ai participé à des kumaɲɔgɔnya dɔw kɛra Mali kɔnɔ yan n participe o la ka n ka position fɔ min ye k'a fɔ ko transition bɛ se ka an yɛrɛ ka monnaie dilan an ye an ka bɔ kɔnɔ ne bolo o ye dusukumaw ye ne bolo peut-être u sɔgɔnna la k'u to rêve la wulila peut-être u b'a fɛ ka kɛ réalité quoi il faut se rendre à l'évidence monnaie tɛ dilan ten c'est vrai la monnaie instrument de souveraineté de don c'est vrai que a bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ problème o tɛ débat ye quoi mais aujourd'hui la réalité de notre économie parce que ni bɛ monnaie créer il faut que économie ka se niveau dɔ ma a bɛ se ka monnaie supporter monnaie bɛ reposer économie kan et non le contraire i tɛ se ka économie reposer monnaie kan c'est la monnaie qui doit voilà c'est l'économie qui doit soutenir la monnaie et non le contraire or ni y'an ka économie ta bi ala ka dan ka révolution agraire gansan ma c'est-à-dire économie ye secteur saba ye primaire ni secondaire ni tertiaire agriculture gansan sɛnɛ yɛrɛ ɲuman kɛbagaw n'i ye diɲɛ ta i b'a sɔrɔ an bɛ kɔ o la an ma se k'o révolution yɛrɛ réussi fɔlɔ bon transition période hali ni 5 ans dir'u ma an ka taa ni 5 ans ye 5 ans ti mɔgɔ permettre k'i ka révolution agriculture réussi ka boucler k'a fɔ k'i bɛ passer i ka révolution industrielle la ka na se tertiaire ma bon tant que ni secteur saba ma se ka jɔ
assez ou c'est un camp comme il le faut. Donc musaka ko dombangana o koro ye anyembe video munu jamunu na bololo sanfè ka foko malika mono bena ko ye hakilataw de sino ko jensel hakilata mi bi ya kuma me autorité du medala ka foko amena bo zone franc ou be kamena bo français fala parce que ne ka kele français fare ne ka kele zone franc ye jume c'est une zone qui réunit 15 pays ne ba fait un beau système monétaire de Congo. Ce n'est pas l'appellation franc CFA qui tient. Mais la transition actuelle avec nos réalités actuelles ne nous permet pas de monter un système monétaire et nous faire sortir de ça. D'accord. Ambe kuma de la bani Mariam Diko e bibi na wele da juma de be ka nyashi jamana nyemaw ani CEDEAO nyemaw ma wala sa jabi ka se ka soro ningele aina. Me jabi mundi CEDEAO ma vraiment u k'u bolo da u dusu kan u k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ ka kuma an ka bɛn kelen ma quoi a damandi olu la a damandi an na vraiment. Est-ce que jamana ɲɛmaw ani malidenw yɛrɛ fana ka kan ka u bolo da u dusu kan wa? U kan u ka kan mali bɛ yɔrɔ min na sisan an bɔra gɛlɛya baden de kɔnɔ gɛlɛya baden an bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ hali an ma bɔ a la bɛɛ kan k'i dusu faga ni waatinin ko dɔrɔn de a bɛ tɛmɛ n'ala sɔnn'a ma. Ayiwa ala ka jaabi ɲuman sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli lase ka ɲɛsin an ka maa welelen saba ma Mariam Diko e ye plateforme fasoko maa ye sevarekaw fɛ yen nɔ i tun bɛ nɛgɛjuru sira la Dr Mamadou Gise e ye école karamɔgɔ ye sanfɛ kalansoba la faculté de droit privé n'o ye Kiriko kalanso yɔrɔ ye ayiwa Khalid Dambele e ye musakako dɔnbagana ye économiste ye ɲininikɛla ye CRAPES la nɛgɛ karafe juru o ni ja labɛnba Mamadou Watara ani Nuhum Jire ne yɛrɛ ye Muhammadu Touré aw kan bɛ sini sikafoba kɛnɛ wɛrɛ kan. Le grand dialogue. Sikafoba. Le grand dialogue, l'émission des débats du studio Tamani sur votre radio. Sikafoba.